Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Amman balman ba mali jamo bela info. Aya partager kunnafoniya b'an bolo k'a di anw ma. A mana kɛ n'an sigiyɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ an ka foli b'aw ye. Bi an ka sigikun bɛ kunnafoniya minnu kan, o kunnafoniya b'a ta i n'a fɔ kunun an ka Bajanara mara la terroriste ye attaque kɛ ka boli. Donc an bɛna don o la k'u walawala. N'an bɔr'o la, an ka élection reportelen k'a bila ka taa kɔfɛ. Donc classe politique mɔgɔw fana wulila ka kuma u bɛ mun fɔ o la. Donc an b'a da don o fana la. N'an bɔr'o la an bɛ taa donc accord Alger kan, Assimi kumana accord d'Alger kan. Donc dialogue intermalien promis par Assimi mun fɔ accord d'Alger kan. Donc k'a bɛ bɔ international la désormais k'a nationaliser. Donc voilà. Donc an bɛna don an ka kunnafoniya kɔnɔna la. An y'a fɔ cogo min na an b'a daminɛ kunu lundi don. Donc terroriste y'an ka position dɔ attaquer. A diya ka sa go. Donc attaque kɔnɔna la a diyara sabu se a Bajanara. Ouais. Donc tiɲɛnikɛlaw minnu mɔgɔ jugu ninnu terroriste u y'an ka position attaquer. Donc position attaquer la l'armée yɛrɛ ye communiqué k'a kan. Mais armée ma préciser n'a sɔrɔ an ka mɔgɔ tora la ou hali mobili ou fɛn dɔ tora la l'armée ma kuma. Ouais. Des terroristes ont attaqué ce lundi 8 janvier vers 4h30. Donc sous Kolemba 4h30 ou directement sur les donc terroristes caman nana ka attaquer une position des forces armées maliennes à Diangasago au centre du pays. Donc Mali caman cɛ ville minnu bɛ yen o dɔ don. Vous voyez. Donc à l'annoncer l'armée, l'état-major général des armées informe l'opinion nationale et internationale que le 8 janvier 2024 aux environs de 4h30, ouais, une position phare de Djarasago Bajangara a été attaquée par des terroristes. Donc on a quand on est attaqué, on a attaqué, bon, an fama fana wulilen don u bɛ ka fan bɛɛ traquer, c'est-à-dire u b'u ɲini fan bɛɛ, u bɛ ka yɔrɔw la u ɲɛ fɛnw lajɛ, u bɛ attaque kɛ dɔrɔn ka boli. Donc an k'u ɲini k'u repérer k'u minɛ, voilà. Ni minnu tɛ sɔn minɛ i ma k'olu neutraliser k'olu faga k'olu bɔ yen. Donc le 5 janvier, l'armée avait annoncé avoir tué une dizaine de terroristes et détruit leur base durant des frappes effectuées dans le nord du pays. Donc 5 janvier tɛmɛnen encore armée y'a la kunnafoni jɛnsɛn k'a fɔ k'u ye terroriste mɔgɔ 10 n'u ka base ci u kɛra lamamɛ. Après avoir repéré des bases de groupes armés terroristes, donc en groupe ka base yelen kɔfɛ, donc les forces maliennes avaient procédé à des frappes à 24 km au nord-ouest de Kidal. Donc armée ye frappé kilomètre 24 kɔnɔna la Mali nord en ouest à Kidal, selon l'armée malienne. Donc depuis 2012, le Mali est en proie à l'expansion terroriste et à une profonde crise multidimensionnelle, notamment sécuritaire, politique, économique, humanitaire. Donc Mali bɛ problème damadɔ kɔnɔ depuis 2012. C'est-à-dire tiɲɛni lawale ninnu filɛ nin ye togoya t'u la quoi. U bɛ t'u fara ɲɔgɔn kan n'u bugunna dɔɔni dɔrɔn u b'a essayer ka dégâts kɛ mais u tɛ se ka dégâts kɛ bilen parce que a ye armes minnu ni fɛn minnu sɔrɔ sisan, ouais, comme on le dit, l'appel à chacun du camp. Donc u bɛ na dɔrɔn u t'a ta bila kɔni mais u tɛ se ka dégâts kɛ. N'u y'a kɛ fɔlɔ u tun b'u jɔ k'u yɛrɛ filmer k'a kɛ manamanakanfɛnw ni fɛnw ye, mais sisan on verra que n'u y'a kɛ dɔrɔn pof o bɛ tunun de. Il y a maintenant comment des bandits minnu sera da mɔgɔw ni ani fɛn ninnu ka puissance bɛ ten de désormais. U tɛ se ka dugu, voilà, u tɛ se ka dégâts kɛ bilen. Donc o mɔgɔ fitinin ninnu n'Ala sɔnna olu bɛ traquer k'olu minɛ k'olu supprimer.
et nala sona bene sabati do ama jamana khona na la khadje. Donc aya photo na on fonu filala vena ka mon camp, ça dit élection présidentielle et mon ne basigle makam donc en maille transition il y a pour loger. Bon, quelle est classe politique mo ofana ou le fait là mais le bolarouya. Mais le port de la présidentielle de février 2024, il y a quelqu'un pour la classe politique. En coupant l'herbe sous les pieds de la classe politique par un rapport sain de l'élection présidentielle de février 2024. Donc, le pouvoir du colonel Assimi Goïta a provoqué la démobilisation qui a presque donné un coup de grâce aux forces politiques. Donc, Assimi et transition que les cas, l'élection présidentielle, tout ça, comme datifon là, donc, la classe politique, on lui dit là, t'es le conservateur. Ou dit là, t'es conservateur. Comme dans tous les pays, l'élection présidentielle au Mali est une occasion pour les renouvellement des acteurs politiques qui ont généralement une meilleure maille du terroriste. Donc, pour tiens badal les meilleurs politiques, mouvement Mukunga, Kenya, le terroriste doni, bêtement talisba da dawlukna. Donc, même si un scrutin présidentiel peut permettre l'ascension d'un indépendant au devant de la scène politique, cela s'est fait le plus souvent avec le soutien des vastes coalitions de formations politiques. Vous voyez. Donc, c'est conscient de cette réalité incontestable que le pouvoir de transition semble indécis quant à la tenue de la prochaine élection présidentielle. Même si rien ne permet aujourd'hui d'affirmer que le chef de cette transition, le colonel Assimi Goïta, ambitionne de prendre définitivement le rêve du pays, l'on peut parier que le report de ce scrutin est fort bien calculé. Car qu'il se porte candidat ou pas, il semble que l'homme fort du Mali aujourd'hui n'a rien à gagner dans la tenue à bref échange de ce scrutin décisif.